Ambalma actuel media flebaro malikono malikoka omana ke jefa fa nga fulbe obela jide biye jumaye oklokalo kle mugan kele samba flani mo anifla jem kamini amokon odi nyefoli bloy o jem ga jem kam kono juma wole bla mama ne registra fa okaso ga mira fo anyi ka keni anga do babu ku fole bi amena kuma avant projet ni o kela anga jamana sara sumbaka bayele mali le cas kura glan ni ka ayira mali dona akanga ta sente mo nyekro après bono kanga bla la président a fait pour ka ayira ka foko ako be sabatila mami mbe amboloni amena kuma di o ma fole Aziz Traoré ani albanyo la so 600 ale konga kele fanayi pour que lang malika bamananga en krengrena o kasiko do bala pour que ale côté ko jamana ka taganya sira o be na lang de fefro ma flami ni anu bla nyona so o basoro adre ale baraka amapula ale knofon dile ani ale fana nyona so ma sabana min anu bla nyona so o de amara bachili ale shifina ke mi mc rp ko mi kuma ni kuma abaka akinan ka olu dan kenemaya jemka mu me ka ngaje en direct facebook ame foli ke abla jiri apla kan sur anga chaîne youtube sans Actuel Media ani anga site internet www.actuelmedia.net. Mesdames et messieurs, encore une fois de plus bienvenue dans cette émission Niefoli Boulon sur votre chaîne leader Actuel Media. À tout de suite. Ambalma Actuel Media fleba ina fo anya fo eto na ma from me ambolo ni amina kuma tengu ale la folo ode Aziz Traoré be kolme ale do akala bolo sray radio sro fe télé sro fe kuma ni kuma mobe wule bla ale male ba ka mirna di ka keni jamana trabolo kenen kelemini ale bola ode ka foko malika se ga barakeni are ka kan kam me se ka to nyetara ani tranya sra me se ka obo ode kum kono anka avant projet de la constitution alors a folo ko ka français koni obina to anga lang officiel la mais ko ferobina tiga mi se ka to anga lang national ko obina do bala article 31 o kono kum kono na kuma tela ko sebe Aziz anga ambi fo foli jara ko sebe i bismillah nga kene kono ba alors fulka me bi bolo kala c'est en flement yani anga do baro kono ok mere fo ko sebe Traoré i jara ka Actuel Media kan baro bela jelen fo ka malion bela jelen fo ali kono ani malikoka ba Aziz an koni yi sola ki wole bi ka parce que an yaba itega sigi dongo do dobi wole télé radio borolo sira fait mais Aziz mune be article 31 ira de no fait bon nga kuma be ka tia mune la voilà il va depuis constitution courant bara o madame na antora ka mo la kuna funi kanko kan parce que anya ira gele ame gele chamana na yanga kan falen kan waru falen ka kalan ko falen donc familiali to ko mana familiali soro to ko mana falen do reba e akilna o bese ka falen doni quoi bon na akilna o falen na iba e aveye anga adamaden re taka to la aveye mali re ye to la jem kono donc anyolu bela jelina je parce que ni be faka kono fara ibe dare boala donc wala tanga tini be manga e fanga nga kan fare folo donc anyolu bela jelen fo ala nana naka nae anana garige soro ka assisi ke assisi la nya do ko ka nga kan do wala nyu kuma bela jelen la suma oh constitution croire wala sa ka sebe yeni ni ngal gafe do tunga mo wala ko beki akilna fo mali tabia o kan mali kan ko memena officialiser o hanana isisa nyebla bara unu bora ni u yanga kango kuma ko nyefe no yi français de fo ka no wala oh mais kuma ma kalamata e foro wala me ka bela jelen kuna funa la ni constitution courant malion tout yere ni kono ni la temena avec ko constitution koro parce que ani mo ni constitution kono ya ira ko anga en fa kan ko le jamana kan oh ko jamana be sharia ta wala sa ka kanu koloshi ani ku kuna siya no ku officialiser ku kera baraka quoi wala ko ulani ni mendo ka ke baraka kawe na ko français de anga kuma ke kan mi la ko don wala kuma référé ke be yene no fait constitution korola il y a do ko le français est la langue d'expression officielle aucune constitution korola
Au clair de constitution que la loi fixe les modalités d'officialisation de la langue nationale. Charia arabe ko jamana be se ka charia ko sa ko an ka kan dɔw ta ka baara kɛ i yɛrɛ ka lamɛn dɛ an ye wali ta charia foyi ma ta o la mais tur sera anw yɛrɛ ta ma o bɛ ka kɛ gɛlɛya ye donc o bɛ kiri de yira et puis ni constitution kura in tɛmɛna a b'a yira ko nin ye an supprimelen de tuguni. Le français est la langue d'expression officielle. Wa ira ko an tɛ tuguni. Aziz an tɛ tuguni. Ni président bɛna hali samedi ka b'a fɔ français de la. École bɛ to français la fille la. Français bɛ to wari sanfɛ. Français bɛ fɔ bureau kɔnɔ. Ni ti français mais i ye kunfin ye. Bon an dun y'a jateminɛ k'a daminɛ depuis Modibo ka wagati fo bi. Français ye mɔgɔ hakɛ min mako sa a m'o mɔgɔ hakɛ mako dilan. Français ye mɔgɔ hakɛ min mako sa hali école ko sira kan a m'o mɔgɔ hakɛya mako dilan. An ye san 67 kɛ an bɛ yɛlɛma hɔrɔnya la. An bɛ ka baara kɛ français kan a jagoyara mɔgɔw bugɔra nɔfɛ ka ni dɔw yɛrɛ bugɔ école la fo k'u faga ka ye. F'a kɛra sababu ye ko ka châtiment corporel dabila école la. Parce que kunkolow donna dɔw kan na nɔfɛ. Ka symbole do école la walasa mɔgɔw ka wari sara français nɔfɛ. O bɛɛ n'a ta français ma se ka bamanankan bin ka bɔ Mali kɔnɔ kɛcogo t'a la. Bon halisa n'olu bɛ k'o ko jagoya o ye fili juguba de. Ne ko donc o la u k'an ka kan don français u k'an ka kan don u bɛ se tuguni ka u ɲɛmada tuguni kan baw wɛrɛ min bɛ yen n'a mɛnbaga ka ca tuguni Mali kɔnɔ k'o don. Ka anglais d'a kan ka français d'a kan o la français bɛ to langue vivante la anglais fana bɛ to langue vivante la an b'a kalan walasa ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn faamu mais anw ka français bɛ constitution na cogo min na a kalankun tɛ k'an ka ɲɔgɔn faamu dɛ a kalankun ye ko parce que an ka kan de don. Français bɛ Mali constitution na i n'a fɔ maliyɛnw ye français o de. Aziz ko an ka sɛbɛnw bɛɛ bɛ français de la programme bɛ français la. N'a fɔra k'an ka bamanankan dɛmɛ sisan est-ce que a faamuna nɔgɔya? O bɛ ka na ni o min ye o ye k'a don mɔgɔw kun ma de diɲɛ dun sera yɔrɔ min na adamadenw hakili dayɛlɛ o tɛ ka mara bilen ko bagan n bɛ ɲɛfɔ. Yala an tɛ to ka français ta halisa y'an yɛrɛ ɲininka k'an ka fɛn bɛɛ lajɛlen b'an ka kan de la k'a bɛna français la waati jumɛn an m'an yɛrɛ ɲininka o la. Kelen n'a fɔra ko k'an ka kanw ta dɔw b'a fɔ ko kanw ka ca yala français tatɔ sisan y'an yɛrɛ ɲininka o la. O taama sɔrɔ yɛrɛ. Yaya donc papier minnu bɛ an ka administration na français la. U k'olu to n'a fɔra ko ka kan ta a ma fɔ ko ni français donna dɔrɔn ko dugutagɛ bɛɛ dɔrɔn ko fɛn bɛɛ bɛ yɛlɛma bamanankan na o ma fɔ mɔgɔ ye o yɛrɛ bɛɛ bɛ yɛlɛma filakan na o ma fɔ mɔgɔ ye o. An ka mɔgɔw hakili jigin 84 de francs CFA nana yala francs CFA nana don min na o. O dugusagɛ bɛɛ de Mali wari bɛɛ farina ka kɛ francs CFA ye. Mais n'a taara fɔlɔ de a yɛlɛmana dɔɔni dɔɔni. Bon n'an ka kan ma don constitution na a tɛ don ba la. Donc u k'a don ka français don a nɔfɛ o la papier b'u bolo français la cogo min na u b'o kalan bamanankan na mɔgɔw k'o faamuya. Kelen assemblée kɔnɔna na u ka kuma forobakan na ni min ti forobakan mɛ i b'i ka kan min mɛn kuma o la parce que i b'a ta kati ko Kidali i tɛ dugu foyi ye Mali kɔnɔ min ye tubabu dugu ye o tɛ yen. Mais n'a fɔra ko tubabukan bɛ kɛ o dugu marakan ye e b'o faamuya cogo di ka taa sɔrɔ jamanaden fanba tɛ tubabukan mɛn halisa. Dɔw fana ko maliden fanba bɛɛ tɛ bamanankan mɛn ko n'a fɔra ko ka langue bɛ don ba la ko fulaw na wuli ko numuw na wuli ko bɔbɔw na wuli ko miyankaw na wuli ko sinafaw na wuli Aziz. Voilà i b'a ye yen de race Kebe ko dɔw de bɛ fɛ ka ko ɲini k'a faamu ko dɔw t'a ɲini k'a faamu. Olu bɛ ka o kuma min fɔ bamanankan ko la n ko français fana ye siya dɔ ka kan de donc français ka fisa n'anw ye o tɛ yan. Grande question. Kelen mɔgɔ fɛn fɛn y'a bila réseau kan ni tile filanin na ko kuma k'olu yɛrɛ ye fila ye ko filaw bɛna mun de fɔ ou bien k'olu ye nin siya ye. U y'a kuma lase u ka siya kan de la.
ashima kuma la se ka siya kana a jiya la kana amala ko ka barake ni kamye donc wa ira chema bulu olu be kana na siya ko kala law ne ti bamana yo ni ayi ni ti bamana de ayi ah bon o mo be ka mo la filiu wa ira fana ko na nga kanta ko nga journaliste ka ta fo premier la wala sa ko ta nga kanta la o fana ka fudo mo ko na be nya ko e ka nge ka ban e be journaliste ala ni yala e tara ni bamana ka in kala premier la kana aish oho muru ke da kuma français ni bamana ka muru ke ta tara france bamana ka kala premier la ko kana ga kuma yala artiste be dongli da bamana kana utara bamana ka kala premier la ka to ka dongli dala ayi o ye fili juguba de ka do mɔgɔw kunna an k'olu bila famuna Aziz ye yɔrɔ ye d'accord école la u ka leçon to français la ɲina misali la u ka leçon to français la ni leçon min bɛ tali kɛ loyi kan o tɛ ɲɛkili ya ni leçon min bɛ tali kɛ loyi kan quoi loyi o tɛ ɲɛkili ya o ɲɛkili n'a fɔ denmisɛnnin ko bi an bɛna bi leçon ye ɲɛkili de ye ɲɛkili bɛ tan de ɲɛmɔgɔnin de ye nin ye ɲɛ jɛman de ye nin ye ɲɛ si de ye nin ye bana minnu bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ o ye nin ye n'i bɛ yɔrɔ jan i ti fɛn ye wali i ka surun fɛn na i t'a ye o de tɛ myopi ninnu ni fɛn ninnu ya u ka ɲɛfɔ ten u ka fɛnw tɔgɔ to latin in na parce que français tɛ o faransi fana ye nin k'a ka kan ye n'o tɛ faransi latin baden de b'a la walikan baden de b'a la après donc an fana bɛ se k'a to ten tɔ ka fɛnw wele cogo la mɔgɔw bɛ min dɔn foroba la donc o mana bɔ yen don kibaru min bɛ yen tilegan fɛ n'o bɛ na bamanankan na u k'o la na 20 heures la mɔgɔ bɛ sɔn k'i tɛgɛ da kuranɛ kan ko o journaliste ti Mali kɔnɔ ayi mɔgɔ minnu yɛrɛ ye ni jamana sigikan kura in sɛbɛn an y'a ye olu yɛrɛ tilala ka taa tile du kan ka taa o wagati kelen bɛɛ ka taa constitution bɛɛ ɲɛfɔ ye bamanankan na halisa k'an ma pɛrɛn an ka sanko nɔfɛ donc i ɲɛ b'a la fili bɛ yen a kuma ka ca voilà olu ko mɔgɔ dɔw bɛ k'u ti bamanankan mɛn tiɲɛ don mais an b'a dɔn mɔgɔ min bɛ min ti français mɛn o ka ca ni min bɛ yen k'o ti bamanankan mɛn bon n'a nana n'an ka bamanankan ye wali Mali kan dɔn o sun ka surun an na wali o sun bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ yan o kalanni bɛ nɔgɔya an ma ka tɛmɛ français kan et puis français kalanni ma interdit diɲɛ jɔn si ye donc n'an ka kan kɛra officiel ye fana n'an ka mɔgɔw taara ONU na u b'a fɔ ONU mɔgɔw b'a traduit ONU kan bɛɛ la an y'a ye kan ba minnu bɛ ONU na Turki ka kan t'a la Turki ka langue tɛ ONU ka langue tɛ mais Erdogan bɛ kuma a ka kan de la a ka ambassadeur bɛ kuma u ka kan de la a bɛ traduit ONU kan ba ninnu na Iran bɛ kuma a ka kan de la ONU na a bɛ traduit ONU kan bɛɛ la mais olu bɛna mun de don an kun na tuguni diɲɛ tɛmɛna nin kan dɛ quoi dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'an ka kan ma sɛbɛn o fana ye nɛni de ye nɛni de don an tɔgɔ fɛn fɛn b'an ka carte sanfɛ an tɔgɔ ninnu si tɛ tugu u kan a sɛbɛnlen don alphabet in na walasa an ka se k'a kalan de awɔ faransi yɛrɛ kɛlen don ka alphabet in ta k'a ka kan sɛbɛn n'a ye de n'o tɛ faransi ta tɛ o alphabet ti faransi tɛ o ni se t'i ye f'i ka kiya quoi ka keguya awɔ ni se t'i ye dɔrɔn keguya parce que Rwanda fana ye faransi gɛn Rwanda bɛ baara kɛ ni nin kan nin sɛbɛnni in de ye mais n ko français ye Rwanda ka langue officielle sabanan de ye troisième langue officielle sabanan troisième langue officielle chinois ka kan n ko chinois ka kan ye Singapour ka langue officielle dɔ ye mais ni mɔgɔ nana k'a dɔ ye mɔgɔw kunna k'an ko k'an ka kan dɔrɔn ta ko ka walikan tɔ bɛɛ bila o yɛrɛ tɛ ka fu dɔ jama kunna a kuma ka ca Aziz voilà donc o ye fili de e k'an ka wari ta i k'a lajɛ an b'a fɔ ko faransi ka jɔn jamanaw ka wari a ka di jɔn ye ka wele ko jɔn a ma ni mɔgɔ si parce que an tɛ kuma ninnu kɔdɔn ni sisan tɛ et puis ni mɔgɔ min n'i da balo gulon n'i ka jɔnya baara la i b'i si kɛ jɔnya baara la quoi an ka o wari kelen sanfɛ n'a fɔra wari min ma ko 500 i bɛ taa sɔrɔ o ye 500 de 500 sɛbɛnlen don maa b'a fɔ ko 500 a tɔ 400 bɛ taa min an de dun bɛ k'a bɛɛ kɛ donc ni Mali y'a ka kan falen i b'a ye Mali ka wari bɛ falen o y'an tagatɔ ye indépendance économique la
Il va y français wari min dun français minnu yɛrɛ ye fanw ye faran sɛbɛlen t'olu ka wari kan an minnu ti fanw ye faran sɛbɛlen n'anw de ka wari kan olu ye fili jugubaw de ye quoi dɔw yɛrɛ b'a yira tuguni ko dictionnaire tɛ an ka kan na mɔgɔw nana cɛ yira ko dictionnaire b'a la u ye mun fɔ ko dictionnaire min b'an ka kan na k'anw yɛrɛ m'o sɛbɛn k'o ye tubabuw ta sɛbɛnlen ye donc olu bɛ fɛ ka yira de sa an man tɛ ka baara kɛ n'o dictionnaire k'o ye tubabuw ta dilannen ye ok ma ban yɛrɛ kɛbɛ a lamɛn dɛ bɛɛ k'a lamɛn n'anw ka kan ka ban ka baara kɛ ni dictionnaire ye ko sabula tubabuw de b'a dilan o kɔrɔ ye an ka kan ka ban ka boli troisième fond kan ko sabula chinois de y'o dilan awɔ Asimi ninnu man kan tɛ ka don avion ninnu kɔnɔ parce que tubabuw de y'a dilan u k'a to n'u ta dilan fɔlɔ e ni ne bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ téléphone na nin ye ka adamadenw hakili dayɛlɛ mais anw ta dilannen dɔn olu bɛ ɲin'a k'a fɔ ko technologie bɛ san de ka na n'a y'i ka kan kɔnɔ n ko Angleterre missile tun t'a bolo Angleterre ye missile san Amérique bolo da n'a technologie mun san bolo missile ok missile ay Angleterre y'a san Amérique bolo da n'a technologie coronavirus wagati kelen-kelen in na an y'a ye Algérie ye coronavirus fura san Russie bolo a n'a transfert de technologie u yɛrɛ bɛna k'u fɛ yen mais mun b'a bali k'olu ko sugu ninnu kɛ n ko dɔnniya i b'a ta ka nana i ka kan kɔnɔ de o bɛ kɛ n ko chinois ka kan kulɔla tɛ nin tɛ Chine m'o n'a kabakoman savant sɔrɔ Russie ka bombe ko kɛra cogo min na mɔgɔ caman de bɛ se ka kɛ min t'a kalama n'o tɛ ne b'a kalama e bɛ sɔn a k'a kalama Russie ka bombe ko Aziz o y'a jumɛn mais bombe tun tɛ Russie bolo guerre mondiale wagati o Russie ye Amérique de ye Amérique ye bombe ci Japon na a ko ale bɛ nin bombe ɲɔgɔnna ɲini ko n'o tɛ k'a man ɲi Américains ka politicien dɔ ko pour que Russie ka bombe in sɔrɔ ko fo Russie ka san 10 de kɛ kalan na 100 ans Russie ye i sɔgɔ Allemand ka savant dɔ la o ka dɔnniya dala minɛ ka na Russie ye bombe dilan san 4 donc mɔgɔ minnu b'a fɔ n'an y'an ka kan ta ko san 30 san 50 n'an y'an ka kan ta ne de y'a f'i ye a dɔw la hali a tɛ san 3 ɲɛnama kɛ jamanaden fanba bɛ kan min mɛn kaban n'aw bɛ taa degu o sɛbɛnni de la aw bɛ sɛ dɔn depuis so aw bɛ muru dɔn depuis so diɲɛ seleke 4 kɔrɔn tilebin worodugu ni kɔgɔdugu a b'o dɔn depuis so aw bɛ taa aw bɛ degi o sɛbɛnni de la donc kalan bɛ ɲɛfɔ aw ye o la minorité minnu bɛ yen fo ka jɔrɔ jamakulu minnu na k'olu ti bamanankan mɛn ala an y'a ye tubabu ka école la ni kilasi kɔnɔna ta sisan ni denmisɛnnin hakɛ minnu bɛ yen n'olu ka faamuyali ka suma ni tɔw ta ye u t'u gɛn ka bɔ o kilasi kɔnɔ u bɛ formation accélérée k'u kun u kun tɔw la an b'o fana k'an ka kan na bon n b'a dɔn an ka kan ta ka teli ni faransɛ ye o la ni leçon min bɛ tali kɛ muru kan ni filaw de tɛ bamanankan mɛn kosɛbɛ a ye muru fɔ fila ye filakan na a kɛra tigɛli de kɛ a bɛ muru kala ani nɛgɛmayɔrɔ k'o ɲɛfɔ a ye o tɛ dɔnniya sɔrɔlen ka ban a b'u degi bamanankan na dɔɔni dɔɔni walasa u ni anw ka ɲɔgɔn faamu nka an fana tɛ bali k'u ka kanw fana kalan dɛ f'an ka se ka ɲɔgɔn respecter k'an to ɲɔgɔn ka kan kɔnɔ mais filaw yɛrɛ sɔnnen don a ma kan min mɛnbaga ka ca Mali la o dɔnnen don tulakaw sɔnnen don o ma ni mɔgɔw bɛ fɛ ka kuma cɛ an bɛ démocratie jamana de la an ka taa référendum na an ka vote kɛ kanko la o de la n b'a fɔ tuma bɛɛ n ko assise kɛra n ko mais n ko assise tɔ tora kelen a tɔ tora kelen o jumɛn voilà a tɔ tora an ka se ka ɲɔgɔn faamuya an ka jamana sigi kan dɔ kan k'o ta parce que Modibo ninnu siranna nin yɔrɔ ɲɛfɔliw de ɲɛ ka jeli fɔ kɛ nɛn kan donc an fana bɛ fɛ k'o ɲɔgɔnna de balasa ka tɛmɛ nin o tɛ se ka kɛ mɔgɔw bɔra kalama kunnafoni ka teli kosɛbɛ Aziz i ye boli dɔw kɛ bɔlɔsira dɔw fɛ kuma dɔw boli da ni maa caman a faamu yala k'i ko maison kani merci mɔgɔ ma a faamu a kuma cayara dɛ Aziz a kuma cayara parce que i mana tilan ta cogo cogo a kumaden dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ wagati dɔw bɛ kɛ o mɔgɔw t'o kumadenw kɔrɔ dɔn quoi donc e ma fili ayi n mɛna e ma anglais la i ka don a kɔnɔ bani British English merci b'a la merci British English ouais il y a merci bon anglais ka livre kɔrɔba dɔ bɛ ne bolo yan nɔ
il y a charpenter. Maman. Charpenter. Charpenter. Qui veut dire un charpentier. Il y a maison. Qui signifie aussi maison. Par exemple, il y a abandonné en français. En anglais, on a le même to abandon. Oui, il y a abandon en anglais. Il veut dire to give up. Ou bien. Voilà, parce que ni anglais mot français pour l'âge. Avec qui qu'on a pour français mot club devait sur anglais fanakono. Parce que ni anglais ou histoire t'as assez quelque chose quoi. Bon, au loup moi aussi calant qu'on en cancalantola voilà ça on loup famille quoi. Chia nous bien école les francs. Ou de là Angleterre dominée d'une manière. Au cas où vous menade. Donc au cas langue où y'en a mis n'yona. Maintenant allemand on a influencé pour les nos anglais quand y'aura de fanana. Oui, la partie phrasal verb. La partie phrasal verb. Eh Aziz Okoro. Verbe doit faire anglais là. Vous voulez qu'on phrasal verb. Appelez les verbes à particules. Par exemple, Nikoko abandonné. Ou bien Minaima sélectionné. Au français. Au français. Anglais, il faut go to select. To select. Yeah. Ah, before, ah. Niveau au fana nous on a verbe de avec forme to pick up. To pick up. Yeah, to pick up. Il y a aussi to pick up. Au verbe au monter un coco. Vas-y, au pick up oui ça de. Aïe, to pick up. Pick up. Yeah. Il y a pas là. Bon, nous influencer nous be langue nous na quoi, mais comment on dit langue en langue kalanti tanya ta kotebe. Prébaké ensuite. Ni renoncer ta. Ou renoncer à un combat ou bien qu'à banquer de ma qui c'est bon là. Mais il y a tout back down. Il y a pas là, au lieu d'influence allemande des anglais quand. Oui, anglais ou yérega ni fou quand histoire quand. Il y a pas là. Ministre, alors français là comme ministre. Anglais la ministre. Ministre. Ah. Comme femme. Voilà, donc il y a pas là au camp de nous on a mais comment d'obé. Non nous maintenant au loubé bien, mais ça l'année français t'as la dé. Aka souma quand même on d'accord le verbe tutuber. Cucuber. Tutuber. Tutuber oui. Voilà, au cas quoi, qui veut dire balancer. Mais ça l'année le verbe niper ça, niper. Ni moi nous cas donc je vois pour niper du français. Niper, ça c'est vrai. Oui, mais qui veut dire s'habiller, les verbes habiller. Mais quand d'obé bien, d'obé wolo. Donc ni nous wolo la moi vous si au regard donc avec un accord corrélé quoi. Mais à chinois français on va traduire que nous kana. Mais bien sûr, en tant que USB, à clé USB. Ah ouais, ma foi. Universal Serial Biz, Angleterre. Anglais ou Aziz. Oui, Universal Serial Biz, Anglais ou. Ou bien au dollar, mais faut que dollar. Canano ou qu'à français qu'on. Clé USB. Voilà, clé USB, ou bien que vous voulez tout d'abord quoi. Canano ou qu'à français ou les tout dollar, mais on veut se gagner une famille quoi. Donc aussi banque non. Et puis qu'à foko nandara bamanagana, au téléphone mais na voulait tout dire, à moto voulait tout dire, mobile na voulait tout dire. Olu be voulait tout be ngola. Mais jama be min donc furuba la metano de parce que dien kono tiene de ni français ça. Weekend c'est français. Ah bon weekend. Yeah, weekend c'est français. Oui, c'est en anglais, weekend. En espagnol le wa ko el fin de la semaine. El fin de la semaine. Voilà, il n'a pas de recours là-bas quoi. En weekend c'est anglais. T-shirt c'est anglais. Pomme oui latin. Corner oui anglais. Popcorn, avec kabani me fait ko kabani prendre. Popcorn oui anglais. Et zeng oui allemand. Alcool oui arabe. Alcool arabe.
alcool est arabe. Alcool. Arabe ko alcool. Mais avec anglais latin alcool, avec français latin alcool. Toubab, ama ko un toubab. Toubab c'est de l'arabe. Ama ko arabe ko salam. Salam c'est arabe c'est de l'hébreu. Hébreu, salam yode qui veut dire je vous étais au fort, hébreu. Voilà, je vous de au fort. Maintenant, les métallurgies, quoi. Armée la ni amiral ta. Amiral. Yeah, armée la ni ta il souffre beaucoup amiral. Amiral est arabe tandé. Accord de Gonyamro, al amir. Côté wa. Odo. Caporal est italien, ça veut dire chef. Il n'a pas compris, oui, caporal. Capitaine latin qui veut dire aussi chef kuntigi mais à koro be kele mais comme mo langue différente do avec un caporal ni capitaine be koro kedi a ni chiti français a tu m'as fanga mo ma ko la gente c'est français yo la gente c'est l'espagnol voilà oh mais ni ma fo mo ko ni na be mo ko no kunanga ko na kanta ko wal kanta nyaka mi ala quoi et moi il utilise wa téléphone ma ko téléphone Russie là. Wafa guitare ma ko guitare. Ka fo journal ma ko journal. Ka mais o be sɛbɛnni kɛ ni ABCD kelen ye. Muma bali sisan k'o kɛ e filɛ nin sa wɛrɛ bɛ e bɛ se ka français sɛbɛn e bɛ se ka kalan e bɛ se ka anglais sɛbɛn e bɛ se ka kalan. I b'a kalama ko e mago bɛ miniti 2 dɔrɔn de la ka bamanankan sɛbɛn. Miniti 2 ka bamanankan sɛbɛn. Miniti 2. Aziz. Cogo di. E bɛ français alphabet min dɔn. I dan i yɛrɛ sigilen. I bɛ X i bɛ kori ci o kan parce que X tɛ bamanankan na. Puis t'a la. V tɛ bamanankan na. I bɛ O. N'o ye C kɛrɛ dolen ye. E n'o ye 3 kɔ dolen ye. Nye ani G k'o fara kan o y'a ban o y'a kɛlen alphabet bamanan c'est tout. O la n'i bɛ fɛ ka ɲɛ sɛbɛn sisan ne ɲɛ e yɛrɛ b'o kɔrɔ dɔn ou bien. Ɲɛ. Awɔ ne ɲɛ. I bɛ ne sɛbɛn i bɛ ne sɛbɛn NE ka ɲɛ kɛ ka E kɛ a filɛ ne ɲɛ c'est fini. Ne ɲɛ. O banna. O tɛ mun ne ye sa. A banna o de ko don. U bɛna don an kunna sisan ko u bɛ mun wagati jan ta Algérie a ka kan ka français kɛrɛfɛ cogo di. Algérie. Algérie ta don constitution na français nɔfɛ de. U bɛ ka baara k'u to ka baara kɛ ni français u bɛ k'u ta dilan ka taa mais n'an ta ma don constitution na a tɛ kɛ. O de la k'a daminɛ 92 ka na bila 2022 la an y'a sɛbɛn ko an ka langue bɛ se ka officialiser ka san 30 kɛ hali langue den kelen ma officialiser. O tubabukan ɲɔgɔnna min bɛ nin kɔnɔ nin an bɛ se k'an sigi k'o lajɛ yan an tɛ lakalakatɔw ye tuguni o. A kuma ka ca Aziz. Fini de don. A faamuna. Voilà. I Traoré. Merci beaucoup. Ala ka wula yɛrɛ. Merci ni tun ye Aziz Traoré ale tun bɛ an bolokɔrɔ ale kɔni ye sifinnakɛ min kɔni ka wulikajɔ faama ye bi pour que an ka kanw ka se ka don ba la an bɛ taa ɲɛfɛ ani an ka maa wele filanan an n'o ka se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ a tout de suite. An balima Actumedia filɛbagaw maa filanan min bɛ an bolokɔrɔ ni an ye wele bila ale ma ani a bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ o de ye Basaro Ayidara ale ye kunnafonidila ye. Basaro an b'i fo. N ka foli b'i yɛrɛ se kebe. I bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ. Folikan jumɛn bolo k'a lase an filɛbagaw ma yanni an ka don baro kɔnɔ fɔlɔ. An bɛ filɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo u ka cɛsiri la u ka kunnafoni ɲɛnama ɲuman ɲinini la parce que je crois que bi jamana in kɔnɔ ka taa se diɲɛ fan bɛɛ ma fɛn min n'o bɛ adamaden bɔ kunnasiri la o ye kunnafoni ɲuman ɲinini ye donc Actu Media yɛrɛ cɛsirilen bɛ o la kojugu ka taa se a filɛbagaw ni a lamɛnbagaw ma ko i y'a mɛn jɔni kunnadibaw sababu ɲuman n'i y'a mɛn aw bɛ cɛsiri la hali bi c'est que mɔgɔw de b'aw lamɛn u dalen don a la donc an b'u fo o labɛnni o danaya la. O diyara n ye kɔrɔ
Alors Bassaro an wele wele bi dora te avant projet femi an ga jamana sera sumba oh c'est kura kara ka keni oye kuma be ga cheya mais ere ye kuna fondira ya ye togodi. D'accord, pour ma dembara fouti donc barani allô oui en club là Bunama dembara fouti min dafaleno barani avec je crois que perfection de Benyala comment ni papier ni tu avant projet de la nouvelle constitution donc ni était un projet ni na bla barade barameni gouvernement kata c'est CND mo maulu fenebe dina américain mino sebene ba kono olu bolo femini oye femba oye fembarga moye kuluta mino me no bolo ko mo seve parce que ame kuma menabi abasira ni hagli daela oye absira ye flido be bara yoro do la université la clé gouvernement ni CND mo fait do na tawla wala sakata projet bon là donc je pense bien que ni awaki parce que ni projet est bora amena de campagne d'explication là ka projet n'y faut moyer ou sona ou maçon pour préparer kata référendum là donc ame kuma muna bi susali minu maintenant je crois ka ba watu là ça va permettre nous manku na no ya ngani moyi feneka dakina charge c'est barema voilà ça amesira mais me boni ko fait ne projet de constitution au ça que bara ça va ba tout. Alors mais je termine là est-ce que Malamugu reste une constitution qu'on en a bon et il faut au bas d'affalenté parce que fin no ba kono olu ye mogal la yini olu yorodo ba kono yoro woro fene ba kono minu ni olu ye état avec continuité ni état continuité constitution de 92 mangulo et olu ka ba do be ni okunye mo siran ko sebe do ere ka fola ku état minu ni o grand fait sans labana ocho sa okundo yoyi no e kurtunel ka fanga ye élection ganizilla anya e o baraw maintenant atuya korola donc bara minno bara dafalente comme je l'ai si bien dit tout à l'heure bara dafalente donc comment qu'on wala ça c'est dafa soro parce que mo chama ka famille e ni o benasi ko ji fanga bena bunya nga président Kalata ni député Kalata là or projet de constitution ina ibaye alisa constitutionnel président Kassigili aller rebe entériné après les recours. Bon, c'est vrai que Kumadoba qui interroge même Roblati Renika parce que Kalata finit avec Wati de Colonie, donc vous finissez Masega Dafa Barato qui est tout. Alors, il y a là-bas l'ango qu'on mega tchani ou article 31. Bon, Coco, est-ce qu'il y a un gars qu'on a eu quand on l'a double à neuf, mais comme ko alsa français de Yangaleno. Il y a eba et toga yetalawa. D'accord, nous paradobé à Kadimoy. Na barat la ke la benko. Ka anga bomana ka obe ka anga langue nationale loke anga langue officielle. Les boulot dara nyebla barakero kula kaba kada ka article 31 la semena ko min anga langue sembe la be fo jamana den do fe yoro la olu be jati anga patrimoine fait donc au stratégie là et français be ki anga langue officielle na parce que quand il folie donté quand il sebeli feni quand il ni feni et quand il barak chama mekena avant projet min plena mega mako page bisaba ani sabado parce que ni sebe bamanangana am domna comme bi mogo jolibe bi ko be sega kala ninga famia katlaga borobo ina famia ke to kan tala chuamina. Je crois que au moga doan fe kadaka bamananka ni kani amma warakata kalanta sirafe amma warakata donita sirafe. Donc je crois que ni avant projet minere ko avait étape poussée kasega bara ke wala sa anga langu beke lanko anuni anga langu beke anga donia langu yi kadaka au-delà de
tout ça, il faudra comprendre que jamana ye pratiquement il y a des gens qui ont jamana kamala je quand même faut en fait duga do ada fo mi fi on ka kan ka chan on jamana min na me identité ko kele yere la on ni ko mo ka mangam be identité ko kele ni ko de kachala ni na lanko fele do ala je crois que avec la ke komi na me benini me di abe me na gela kada ka be na ko fuka ka l'état di or amaso roma fulo basaro amifu ni ala solanga fuli be awira ka chesri la kojugu ay lamne ko jamana kono dew la funia siratikawla o jalane ko ili baraji ni kunye basaro aidraye ale kuna fundilaye amapula ale kuma amle ko bato ameta amara bachilika fanfen ninka jamkan ka kunci alela a tout de suite. Ambalma actuel media fleba ina fo anya fayeto na amara bachili alebe ambule kro shifna ka do min konete aka akilon dogo kumani kibara fefebe alebe boka ga akilon ninka o danke na maya amara bachili amifo on est clair afkebe anga foli biye bismillah nga kena kono anyere ba fo mawla me ba be fo alors amara bachili avant projet mi jamana sarasumba ko e akuma be ka cha surtout quelqu'un article 31 ni daw ko ukumbolo ko anga langi bina du bala ka mali kando ko bla sanfɛ français kana duguma mais ko alsa français de bina ke anga barakena e anga kan ko ulu tura ko yala e ba yete wa bon avant projet ko même info malien ye folo mo ka mo lamen dabla be ka nyini ka laje erreur mi ya soro 2017 ni do sona kata hali de bala ka soro makala o nyona kana soro ni mi makala fana iga mo bla min ba nyefi hal na bi kletaneta iga tambe saka kala go so iga fi bi mo hakina tata ambe wati mina comme bi ni réseau laje abe fo menu ma vidéo kela ali journaliste na nyona bere atina pour la gauche de mais totalement fanaté mana mo ani kodon balde ga tan ko menu mu yara kodonai bon femme mi jamana ko ngako kaka kan be ki hakilna tatala ni be hakilna tata kuma me be ka hakilna ta fara nyon kan ka do ta ka bo akono ni lanko in laje mo menu minu kuma info mo do minu ma gatemina ka ko la kata yoro nyana nonte kabini assise nationale la ma fo tien ama fo yoro sila ka fo kana kan bla ka français ta bamana ga kuma do ko ni ko lalama masini e kele aburo ko le mishi ani français be nyona politiquement les langues ko yoro te ni ko si sa ko ka français bla pepe kana ni bamana kan atina fo ka bamana kan traduit français la wotere amanga symbole glan ka nga lettre glan ka nga chiffre glan ka fɛn bɛɛ tɔgɔ ɲini k'a fɔ u bɛ dictionnaire min fɔ bamanankan na o dictionnaire n ko tubabu de y'a dilan o ye ka tubabukan bɛ se ka layɛlɛma bamanankan na cogo min dɔrɔn o ni ka bamanankan dilan o tɛ kelen ye dɛ an ka administration bɛ ka baara kɛ ni français de n bɛna yɔrɔ dɔ fɔ mɔgɔw ɲɛna min kɔ ka anw to premier cycle la 96 u nana ni système dɔ ye ko ka bamanankan kalan école la classe saba tun b'an ka ekɔliso la Korofina a ye Korofinakaw ɲininka an m'o ekɔlidenw ye ekɔli kɔnɔna na bilen yɛrɛ o kɛra fɛn o fɛn ye an kɔni t'a dɔn bilen bon n'i ko i bɛ fɛn o fɛn kɛ diɲɛ na i bɛ taa sɔrɔ dɔ y'a kɛ i ɲɛ i b'o de ɲɛɲini k'a dɔn olu y'a kɛ a kɛra sababa ye o ma wa e ka Madagascar k'a lajɛ Madagascar tun ma ɲini k'a fɔ ko u bɛna français fɛ k'u ka langue ta wa a y'aw référé o kɛra cogo di u bolo olu bɛ k'u yɛrɛ ɲini bi Madagascar. Et puis langue ko ni développement ko ti ɲɔgɔn ɲɛ sira la ça n'a rien à voir diɲɛ bɛɛ jamana min développé no ni diɲɛ jamana bɛɛ o ye États-Unis n olu bɛ ka anglais de kalan Brésil fait partie des plus grands pays du monde en matière de développement ko Brésilien bɛ ka Portugal de kalan Portugal ɲɔgɔn joli bɛ o Brésil kɔnɔ a ye Brésilien bali ka kɛ fɛn quoi Ghana min filɛ nin ye ko Ghana bɛ ka anglais de kalan o y'u bali ka taa ɲɛ wa Nigeria lajɛ an bɛ ka an référé jamana o jamana kan k'u développé ra u tɛ k'u ka kan kalan kan kalanni tɛ dɔwɛrɛ ye o kan kalanni ye ka i n'a fɔ ka kow bamayɛlɛma ten quoi par exemple l'administration la administration filɛ nin ye administration bɛ ka baara kɛ français de kɔnɔ n'a ko k'an ka na ni bamanankan ye o baara bɛ continuer cogo di san joli kɔnɔ an bɛna san joli ta retard la i b'a dɔn waati min na waati dɔ kɛra démarrage tun ma kɛ fɛn dɔw tun bɛ se ka kɛ
mais du moment où on démarrait là ni bébé ta a daminɛ de la mina yɔrɔ dɔ f'i ɲɛna min bɛ mɔgɔw dabali ban a ma fɔ ko ka français bɔ yen ka na ni bamanankan ye dɛ a fɔra ko ka an ka kanw an ka langue ko k'u valoriser au niveau local par exemple ne bɛ bɔ Kayi mara la i bɛ taa sɔrɔ aw bɛ filakan fɔ soit aw bɛ marakan fɔ hali n'a sɔrɔ aw bɛ bamanankan fɔ i bɛ se ka min kalan i ka langue sabanan ou bien i ka langue filanan o bɛ se ka k'o ye o kun ye min ye yenkaw ka se k'u ka kan dɔn k'u ka kan matarafa ka to u ka kan kan i b'a dɔn les langues la kan ninnu ye an ka identité de ye quoi an ka valeur culturelle de don i b'a jateminɛ mɔgɔ o mɔgɔ baramɔgɔw nana ka bɔ dugu wɛrɛ la ka na Bamakɔ yan ka bɔ nord la ka bɔ Kayi yan fan fɛ o fitinin i b'a sɔrɔ u ka cɛkɔrɔbaw b'a f'u ɲɛna aw kana bamanankan fɔ du kɔnɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye n'u ka denmisɛnninw nana bamanankan fɔ du kɔnɔ u bɛ ɲinɛ u ka kan kɔ ne tɛna sɔn cogo si la ne denw ka taa bamanankan kalan ka marakakan to yen fulaw tɛna sɔn cogo si la u denw ka taa fulakan kalan bamanankan kalan ka fulakan in to yen an tɛ bamanankan contre la dɛ mais a fɔra ko ka langue an ka kan in bɛɛ de don da la quoi ka kan in bɛɛ valoriser donc mais kelen kana ta ka bila kelen ye non a ma fɔ bamanankan a fɔra ko k'an ka kanw de valoriser mais dɔw de fana bɛ bamanankan campagne na a ka ca ni san 30 ninnu ye dɛ olu bɛ ka o profiter nin ko in fɛ ka denmisɛnnin dɔw hakili suɲɛ k'u nɛgɛ k'a f'u ɲɛna an ka kan kalan an ka bamanankan kalan l'autre jour je disais à quelqu'un que ni fɛrɛ la an bɛ vidéo kɛ ko non nin secteur nin to yen ni kumana kan mɔgɔw bɛ nin dɔgɔya dɔ bɛ na bɔ i ka popularité la mɔgɔw bɛ na i ka audience dɔgɔya n k'a ma mɛ o ye starw ye dɛ ou bien o ye artistes ye dɛ ne tɛ balo audience la i b'a dɔn fɛn dɔ bɛ yen nɔ n'an m'an janto a la a man ɲi maliyɛn kɛlen don populiste de ye bi jamanadenw bɛ fɛ ka min mɛn n'a bɛ digi u la dɔrɔn u t'o b'o da bilen donc min ka d'u ye dɛ hali n'a bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye kɔfɛ u b'o de f'u ɲɛna u k'o mɛn parce que bɛɛ kɛlen bɛ k'i baser français dɛnni ko in kan ka langue ko in ka don a la u kun fɛ ten an ka kan kalan an ka kan kalan effectivement an ka kan kalan o fɔra o an ka kan valoriser o fɔra par exemple Gawo yan fan fɛ et français de kalan ye mais u ka langue filanan sabanan u bɛ kɔrɔbɔrɔkan kalan ye o ye ka langue valoriser journal ka to ka fɔ an ka kanw na mais o ni ka taa ka français bila pewu ka bɔ an ka administration na ka na ni bamanankan ye u bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la an bɛna san joli ko o préparation na a fɔra ko ka langue de valoriser langue valoriser sen fɛ an na se ka dɔn an bɛna se ka français bila wa an t'a bila baaradennin tɛ ko ye kunfɛ baara tɛ c'est des experts qui travaillent dessus depuis plus d'une année anw bɛna fɛn dɔn ka tɛmɛ o experts kan wa a kuma ka ca non f'an ka ko dɔw dabila de quoi diɲɛnatigɛ in na dɛ min bɛ min dɔn o de b'o dɔn e tɛ se k'i sigi dɔrɔn ko kuma ka nɔgɔ i ma walima kuma ka di i da ye e tɛ min dɔn ko f'i ka i hakilinata de ta k'o imposer mɔgɔw kunna mɔgɔ minnu b'a dɔn ka tɛmɛ e kan langue ko in langue ko ma se nin bɛɛ ma koyi araske bɛ yen cɛ ko b'an dala koyi koba de b'an dala dɛ mali kan ka développer an ma développer denmisɛnninw bɛ baarantanya la baara t'anw bolo yan nɔ a sira nɔgɔmani o bɛ gouvernement bolo o ko tɛ ka bila sen kan n'o ye ka mɔgɔw bila ka kalan kɛ de façon professionnelle sɛnɛkɛla bagan marala jagokɛla i n'a fɔ bɛɛ ka dɔ k'i yɛrɛ ye mɔgɔ ka bɔ carré kɔnɔnaw la o tɛ ka kɛ ne bolo o ye degun y'anw ma bien vrai que l'armée montre en puissance hali sini ala k'an n'a cɛ janya an ka mɔgɔ dɔ bɛ sa jihadistes bolo o ka taa bila o de ka d'an ɲɛkun ye tɔɔrɔ sugu bɛɛ bɛ mali in kan yan an ye changement min ɲini o changement tɛ ka sira ɲɛnaman ta o bɛɛ y'an ka kɛlɛ dɔ ye o an bɛ taa an yɛrɛ bila langue ko la wa a fɔra ko recrutement na namara kana kɛ hali sini mɔgɔw bɛ k'u plaint policier recrutement kɔrɔlen na mɔgɔw bɛ k'u plaint EDM recrutement na an mɔgɔw bɛ courant na courant ko dɛsɛ b'an na fɛn min kan ka ɲɛnabɔ kalo 2 kɔnɔna na an filɛ ne san 2 foyi ma ɲɛnabɔ la o n'a ɲɔgɔnna caman de bɛ an k'an jija olu fɛ et puis kunfɛtaga in an k'o dabila quoi an ka kunfɛtaga dabila jamana taabolo dɔ de bɛ jamana na an ka ɲɛsin o ma an kana bila an kunna k'an ye gurupunin ye walima k'an ye mɔgɔnin ye k'an bɛ kuma ten kuma min ka d'an da ye an b'o fɔ an bɛ mɔgɔw bila fili la taabolo de bɛ jamana in na o a ka ca ni san 10 san 20 ye sira dɔw de tarakera o sira nin ye mondialisation sira de ye n'i bɛ fɛ ka taa ɲɛ n'a bɛ ka jamana bɛ fɛ ka taa ɲɛ diyagoya jamana b'o sira de ta d'accord mais ka wuli kuma bɛɛ i ka hakɛ to yogoroya kanfo la k'a sɔrɔ nin bɛɛ ye kelen ye ne bolo an ka b'o kɔnɔ ka jamana ka intérêt bɛ min na an ka taa n'o ye ba in mɔgɔw daɲɛ kuma an ka fara k'an yɛrɛ bila o schéma kɔnɔ ɲɛ bɛ mɔgɔ dɔw la a kɛlɛ la hali réseaux sociaux sanfɛ o kun tɛ quoi mɔgɔ dɔw
mɔgɔ dɔw bɛ ɲɔgɔn lamɛn la ka ɲɔgɔn la sama la réseaux sociaux tɛ est ce que an sera nin bɛɛ ma wa ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn la sama fɛn min na kɔngɔ m'an na bi o c'est clair minɔgɔ bɛ jamana fan dɔw la di l'eau potable la a sɔrɔli ma nɔgɔn yɔrɔ dɔw la hali sini gouvernement bɛ ka forage sen o hali o bɛɛ la bɔli ma kɛ yɔrɔ dɔw m'a sɔrɔ mais an ka ɲɛsin kosɛbɛ ma an ka bɔ dun kɔnɔ an ka langue tɛ se ka ta ka français to yen an kana ɲɔgɔn musalakaw la a kɛcogo yɛrɛ tɛ yen o tɛ se ka kɛ minnu yɛrɛ tun ɲɛna k'u préparer la kama olu bɛ ɲini ka wulu ko sara la a sababu la donc an tɛ ka français bila ka langue ta m'a fɔ a tɛ kɛ dɛ mais bi o fɛn tɛ quoi a bɛ préparer c'est quelque chose qui se prépare a bɛ se ka girin ka jɔ dɔrɔn an ni français bɛ ɲɔgɔn na politiquement ko k'an ka français kan to yen a b'u to la u bɛna fɔ an ka maliyɛn minnu bɛ français ko k'u la évacuer ka na u b'u to la yɛrɛ u b'a fɔ ko yɛrɛ ko an kana français yɛrɛ y'an ɲɛna Mali jamana in kɔnɔ yan mais ça n'a rien à voir ça n'a rien à voir langue min bɛ kalan dɔrɔn de pour que ka ko walawala mɔgɔw tɛ fɛn caman kalama mɔgɔw ɲɛna ko Maroc ni Tunisie ninnu k'u ka kan ye arabu de ye u ka kan tɛ arabu ye o u ka kan ye arabe de ye mais u bɛ ka arabukan in kalan arabukan in bɔra yɔrɔ dɔ de la ka taa u fɛ yen nɔ u bɛ k'o kalan u ma développer wa u tɛ ka développer wa fɛn min bɛ jamana la développer kan tɛ ko ye an ka langue tɛ d'autant plus que nous avons à peu près 20 langues chez nous fɛn min bɛ jamana la développer o ye baara de ye an k'an kɛ baara kan a faamuna merci beaucoup Amara Bathily merci à vous an balima Actuel Media filɛbagaw minnu tun bɛ k'a ka jɛmukan in lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ segin ka foli kɔrɔ kɛ k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma jɛmukan in labalani Amara Bathily ye ale bɛ M5 RFP la maa filanan min ni an n'o ye ɲɔgɔn sɔrɔ o ye Basɔrɔ Ayidara ye ale bɛ baara kɛ AMAP la ale ye kunnafonidila ye maa fɔlɔ min ni an ni o ɲɔgɔn sɔrɔ o kun ye Aziz Traoré ale ye sifinnaka ye min kɔni ka kɛlɛ bi Malikanw ka se ka don ba la kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka se k'an ka langue officielle sɔrɔ bamanankan pour que an ka se ka taa an fana ka an ta fɔ diɲɛ ɲɛkɔrɔ ni ne tun bɛ an bolo bɛ ka yira aw la jɛmukan in lasɔrɔ an balimakɛ ni a denkɛ fɛ caméra la bi maa fila tun bɛ yen Kumba Ayidara assisté par Burama Traoré montage la a bɛ kuma kelen sɔrɔ diffusion na alors a bɛ chef de groupe chef de programme min bɛ Actuel Media la o na jɛmukan in ka lase aw ma an b'a fɔ a k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma wasalaam.